C'est anti. C'est. Capacité. Bashfait. Mon gars, tout. Bemboukaou. Ni don. Il faut tirer. Ni don. Ay wa dugutigi ka wole seri mare. Dugutigi ka wole ka cinéma. Comme me. Mon kera tuguni. Ya kilisi. Nefa. Aya mangutu ala kama. An bora dugu kɔnɔ ka ban ya dugu bila. A bɛ mun wɛrɛ ɲini tuguni? Aye sabali. Wallahi an ti sa ka dugu la tuguni. Ba deli ala kama. Amana kɛlɛ kama. Amana woyo kama. Nefa tiɲɛ fɔ ɲɛna. Ana ni denmuso de nɔfɛ. A ka taa dugutigi denkɛ min bɛ yen n'a a namaralen don an ye dugu bɛɛ yaala dɔnnibagaw y'a yira k'i denmuso de bɛ se k'a furakɛ. Ne fa o tɛ tiɲɛ fɔ ɲɛna i kale an ka dugu ladalafɛnw na n'o y'a sɔrɔ a tɛ ka taga fɛn kɛ n denmuso la. N bɛ lɛriw d'i ma i denmuso ka ɲuman mɛ i t'a wa ɲuman ne sigi. N'i ko ten o diyara n ye. I y'a faamu basi foyi t'a la. Ɲele. Ne tɛ taa. Ɲele sabali n'o de don taa. Adamaden mana juguman k'i la i jija i k'a falen ɲuman na i yɛrɛ tɛ denmisɛnnin ye tuguni i bɛ fɛn bɛɛ dɔn n bɛ se k'a fɔ e bɛ mun dɔn bi hali ne yɛrɛ t'a dɔn sabali. Ma e de kama ne bɛ taa parce que ne tɛ se k'i kan sɔsɔ. O diyara n ye n y'a kalifa ala la n y'an denmuso kalifa la sira b'a bolo. Kalifa tɛ tiɲɛ ye an ka taa. Masa ne bɛ fɔ k'e waleɲuman dɔn bi e mun ya ne ka cɛ segin ne ma ala masakɛ den ka sababu i y'a tɔw ka sababu di ne denmuso ma cogo min i ka masakɛ den ka sababu i k'a di ne den ma i ka ne kunna wolo masa Aramani e de bɛ se ka gindo dogolen bange yarabiya ma i ka nin ko in tiɲɛ bange. Ma, utra nyele tuguni ma ibina sura ko di. Ma ne ta nyele mi. O bina faga. Da ne la. Utra nyele. Da. Utra nyele ne fa ba abra nyele me fa. Umata nai. Utra ne. Ma ga dogo utra nyele. Utra ngata mi ne wo. Da, e ne da la hamba to a. Ma ne ba do ne se. Depuis wolo la domi ne ba fiɲɛna k'i ka sabali. Sabali i ka kasi dabila. Sabali sanga kuma ɲɛfɔ cɛ ɲɛna sinon a kamana gannen mɛ kuma ɲɛfɔ ɲɛna mɛ. Ya bɛ ne delila ka kuma min f'i ɲɛna i kulo kɔrɔ don dɔ. I hakili b'a la. O hakili jugo la dɔrɔn i ka sabali ya mɛ. Ni fama ka lakɔlɔsilaw de yaki bɛɛ la. Awɔ. A filɛ nin ye k'a ka lakɔlɔsibagaw de bila ka na. K'u kana ɲele nɔfɛ. Sabula anw bɔra yen ka sɔrɔ a denkɛ man kɛnɛ. Depuis o wolola don min na a ma tagama a ma kuma. K'a yirala k'a fɔ ko ɲele de bɛ se k'a furakɛ. Ko dɔnnimɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko a sababu ye ɲele de bolo. N'o tɛ baasi foyi tɛ. U y'u kale u ka laadalafɛnw na k'u kale u bɔkolo la wa k'u tɛ tana tiɲɛ. Ayiwa n'a dan'o ma n sɔnna i ka fɔta ma ne kunna fɛlɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka ninnu gɛn ka sɔrɔ hali ne ni kun to a la. Ayi n'Ala sɔnna ma baasi ma foyi t'a sɔrɔ i hakilina tigɛ. N y'a kalifa n daba masa ma. Ale tɛ tana tiɲɛ. M'a dɔn a bɛ se k'a kɛ fɛnɛ. A tɛ kalifa tiɲɛ. N'i ka kuma min. Awɔ. Atelier. A kɛra cogo di i sigi kɛ. Jeliba n tɛ se ka sigi na ninnu ma na tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se ka sigi fiyewu. Nka e de ye dugu ɲɛmaa ye dɛ i kan k'i sigi k'i hakili sigi dɔɔni k'u kɔnɔ ka na. E dalen don kalifa in na kɔnɔ. N dalen don a la. Ayiwa. Mɛ ne ka dugutigi n'i kun y'i sigi o tun bɛ sɔn ka fisaya dɔɔni dɛ. Jeliba o ka di n ye o sigili ka di n ye nka na ninnu ma ye n'an ye sigi n bɛ gansan de la n yɛrɛ sigilen don hakili sigilen don. Ayiwa baasi tɛ n'i fana wulila k'i jɔ i ka jelikɛ bɛ wuli fɛ u n'a furakɛ k'an bɛɛ jɔlen to ayiwa dɔw tɛ
Kalifa. Namu. Kolomoro ta da ma. Ne ce. Aiwa. Kwa chwa bebi. Dugutigi. Ito ko beti. Ku chwa bebi. Yele. Ka to ko nyele. Yele. Naam. Aiwa kwa dugutigi ne ame ko be furakal de kesiza. O dambaga ye garisige do la ki be mawo furakal. Kosɛbɛ. O dambaga kelen ne dugutigi fana garisige do. Te fu ye ne dengo. Kosɛbɛ. Ni fana douani ndo o ni kɔrɔ dɔ do. O tiɲɛ. Ani lujura de ɲɔgɔn. Wa ka ɲɛmaa do a ka masakɛ do bari sini ɲɛsigi masakɛ do. Awɔ. Yele. An ka sini masa de filɛ. Ne kɔrɔ diya dugutigi de bɛ ka kuma I fɛ. I bɛ se ko o ko la I b'o kɛ I bɛ nin furakɛ. Hey. N'i ma furakɛ n'i dɛsɛra n bɛ nin diɲɛ fara I b'a dɔn se bɛɛ bɛ ne ye. A tɛ. Awɔ. N'i bɛ se k'a fɔ k'i b'i ban de k'i t'a kɛ n b'i bila wusu la n'o ye kaso ye. I ti bɔ fa ka taa se I ka saya ma. Ayiwa kɔrɔfɔ kɔni filɛ. Kɔrɔbɔbali. Dugutigi. Naamu Kalifa. N'a ba ma dɔw kan dɛ. Sabula an bɛ taa nɔfɛ bamuso kun banna k'a tɛ na ne ko bamuso ma k'a to an bɛ na a ɲuman bɛ taa wa a ɲuman bɛ segin dalaka dun fɛnɛ filɛ an bamananw fɛ koba de don n ko a bamuso ma n ko yɛlɛ ɲuman bɛ na wa a ɲuman bɛ segin O ye tiɲɛ ye. ne b'a fɛ ka n ka dalaka in de timɛ O ye tiɲɛ ye. ani dugutigi kan sɔsɔ o tɛ kelen ye dɛ. Baasi tɛ. Dalaka ye bamanankɛ tɔgɔlamuru ye. I b'a fɔ dugutigi ni y'a den furakɛ a k'a to ni n balimaw ni n bamuso ka don dugu nin kɔnɔ. Ne ka dugutigi. Jeliba. Naamu. Ninnu gɛnna kun min na o t'a dɔn wa. Maa bɛ nson mara I ka dugu kɔnɔ wa. O tɛ kɛ fiyewu. Ne den ka furakɛ. Kalifa. Ni kuma min b'i da n'i m'a bila n b'i ni denmuso in bɛɛ don wusu la a b'a si kɛ sew maa si tɛ se k'aw labɔ. E tɛ kɔrɔbɔ I tɛ sɔsɔ. Maa min t'i dɔn o b'i kɔrɔbɔ maa min t'i dɔn o b'i sɔsɔ. N bɛ don n bɛ bɔ a welela kun min kama o ma kɛ fɔlɔ. O ka kɛ. Ya Allah ne b'a ɲini fɛ fantanw ɲɛ jigiyɔrɔ dɛsɛbaatɔw ɲɛ jigiyɔrɔ kɛnɛya b'e de bolo nɔgɔya b'e de bolo n b'a ɲini fɛ I ka mɛlɛkɛnin nin kɛnɛya se t'an ye jigiya t'anw ye ne ye jigi kɛ e k'an jigi kɛ Ala ye somaw moriw domaw u bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye e Ala de e Ala munna anw b'e fɛnɛ deli e tɛ sɔn kɛnɛya b'e de bolo nɔgɔya b'e de bolo n b'a ɲini fɛ I kana malo kɛnɛ nin kan I ka kɛnɛya di nin ma I ka nɔgɔya d'a ma se tɛ mɔgɔ si se bɛ e de se tigi ye e de seconde ani minute e de bɛ anw jaabi Ala kɛnɛya kɛ mɛlɛkɛ nin Bɔ ne kɛnɛyara. Ne kɛnɛyara. Jeliba. Biyo bi tari de fama ala ma bi ɲɔgɔn da biyo bi tari de fama ala ma bi ɲɔgɔn da biyo bi tari de fama ala ma bi ɲɔgɔn da san joli maɲuman ko tirigitɔrɔ ko anw kun bɛ jɔrɔ la anw kun bɛ hami na anw kun bɛ siga la anw ɲɛ kun b'an ka dugu taatɔ la wolon fɛ anw ɲɛ kun b'an ka dugu taatɔ la gɛrɛgɛrɛ bolo anw ɲɛ kun b'an ka dugu taatɔ la ni y'o baden pewu anw ka sini masakɛ denmisɛnninw ɲɛjɛ yɔrɔ mabɔkɔrɔ ɲɛjɛ yɔrɔ anw ka sini dugutigiya minɛn ta ba an ka sini ngolo ka sigi bisimila I tare tare dugudenw bɛɛ lajɛlen kɔntana n'i ka taama ye dugudenw bɛɛ lajɛlen sewala n'i ka wulili ye dugudenw bɛɛ lajɛlen kɔntana n'i ka kɛnɛyali ye ne ka dugutigi in kɔntana Jeliba. ne jatigikɛ kɛnɛyara Jeliba ne yɛrɛ nisɔndiya sɔrɔ bi kabi n bangena maa ɲuman nisɔndiya sɔrɔ. Kɛlɛtigi. Kɛlɛtigi. A ye nin minɛ a k'a bila wusu la a kana nɔrɔ ka jan wulu sen na a kana da nin bɛ to ne yɛrɛ fɛ a bɛ n ka furakɛliw kɛ. O bɛ kɛ bɔ ni dugutigi ye min kɛ o de bɛ kɛ a y'aw to a ye kana kɛ ka bɔ yan kun min na ne b'a ta kana o fakɛ o fancinin zankɛ
o de doni ka so kɔnɔ ya sanu bɛɛ sɔn a y'a sɔrɔ ne bɛ yirini kɔrɔ a kun t'a dɔn ko bi bɛ se dugutigi denkɛ laloma ye nin bɛ kalama o don a ko ne ma ko ne ye laloma ye ko ne tɛna se ka foyi kɛ ale de ka sanu bɛɛ sɔn ninnu ma foyi kɛ nkalon de dar'u la an ka dugutigi e bɛ ka kɔrɔ fɔ jumɛn fɔ n ko nkalon de dar'u la o don y'a sɔrɔ n bɛ mangoro sun jukɔrɔ o don a ye n lajɛ laloma de dugutigi a fɔ naamu kalifa maa min ka sanu siɲɛ don min na san yɛrɛ y'a sɔn a bɛ nin na a b'a gɛn a bɛ ɲini n'a ba gɛn don min na dugutigi bulon kɔnɔ ne m'a fɔ n ka ko in tɛ ji ɲɛma dɔ na wa walayi i y'a fɔ ne ma da zangɛ in na fewu depuis don min na zangɛ nana fɔ dugutigi bulon kɔnɔ yan ko a b'a fɛ ka ninnu bamuso gɛn ko suba don ne kumakan jumɛn fɔ i ko k'an k'a jateminɛ ko k'a jateminɛ zangɛ e fa o bɛ min dɔn e ma k'o dɔnnibaga ye e kɔrɔkɛ min nana dɔnni ta o kɔfɛ zangɛ tɛ tɔn dɔn bamananko la ala ye ɲele mɔkɛ ɲele bɛnbakɛ minnu tɛmɛra ani ɲele fa ala y'a ka dɔnni bɛrɛ ta k'a di ɲele ma. kɛlɛtigi kɛlɛtigi n tɛ fɛ ka ɲɛ yɛlɛ ni zangɛ tɛ ɲɛkɔrɔ yan sisan a y'a teliya a ye zangɛ ɲɛnama minɛ a kɛnɛ n'a ye dugutigi b'a ɲini fɛ tɛ sira di yan ka taa ne ka dugutigi kɛbali ka sira d'i ma i bɛ perese k'i bɛ sira ɲini cogo di ɲele naamu hakili sigi i sera dugutigi bulon na yan ka na foyi bɔ i da ni dugutigi ma min f'i ye i tulo bɛ n na awɔ ne ka dugutigi ci n'i bisimila i taara i munumunu kɛ i yanba taama an ka masakɛ sini masakɛ dugudenw bɛ kɔntana don min na i bɛ sigi masa la sini tabalew bɛ gosi jɛmɛw bɛ fɔ a bɛ fɔ ko n ka masakɛ cini bɛ na n'i sigi k'a sen da a fa sendaɲɔ la masakɛdenya tɛ baasi ye dɛ i yɛrɛ ka kɛ masa o de ye baasi ye sani k'i disi gosi ko ne fa tun ye masakɛ ye disi gosi ko n fa tɛ ye don min ko ne sen dala sendayɔrɔ la ko ne yɛrɛ kɛra fama ye i bisimila bi dugudenw bɛɛ lajɛlen kɔntannen don bi n'i ka taama ye ne ka cɛfarisi ne ka kɛlɛtigi ne ka dugutigi n'a ka kɛlɛkɛsokɛ n'a ka kɛlɛkɛ kɔtɛrɛ n'a ka kɛlɛkɛ taama i bisimila i tare nin de ye diɲɛ ye i bɛna diɲɛ min mara nin de ye dugu ye i bɛna dugu min mara nin de ye dugu ye i bɛna dugu min ta k'a da i kɔ la i bɛ o mun caya ni awɔ ye bamanankan n'a kɔrɔ bisimila ko dugutigi den tagamana dugutigi den kumana wa Allahu a fɔ ne malo la lajɛ bisimila lajɛ bɔ an ka taa ko dugutigi den wulila ne sera sanu siɲɛ don min na dugutigi den sigilen bɛ yen nɔ min tɛ se ka wuli tan tɔ namara k'a wulila an ka taa bɛ i ka minɛnw ta an ka taa lajɛ n ka taa bilankɛ n'u y'a sɔrɔ bɔn a bɛɛ kun tigɛ dɛ e wa ne ayi dɛ e kelen de y'i ka kolajugu kolokolo i kelen de bɛ taa kɔlɔlɔ fɛ i bɛ to janfa la janfa i ye janfa min tiɲɛ i donn'o kɔlɔn min kɔnɔ taa lajɛ lajɛ ne ala i da tile ma kɔrɔ dun ne m'a f'i ye ne bɛ cogo yan ne furukun tɛ e ma dɔwɛrɛ koyi misi ani foro komi a bɛɛ bɛ ne yɛrɛ tigɛ kɔnɔ ne yɛrɛ b'a bɛɛ ta ka taa n'a ye ayi ma diɲɛ kalama fɔlɔ wala lajɛ i bɛ tiɲɛ dɔn lajɛ ne tɛ se k'i balo cɛ wɛrɛ kan t'i ta ten koyi e de ne susu ka ne bila nin ko in bɛɛ lajɛlen na lajɛ tɛ taa k'i to
Dugutigi a filɛ. Aw y'aw ta kɛ. Aw ta fana o. A y'aw jɔ aw nɔw la a ka nin bila. A ye mago to. A y'a bila. A ye mago to. Dugutigi. Ne ka dugutigi. A ye mago to. Bolo la dɛ. Kalifa ka n'i da ka ca kɔrɔmuso ɲalen bɔ dugu ma i k'i sigi dɛbɛ kan e ka fisa ni cɛbakɔrɔ fana minnu ye faso kuma surunya e de y'a kunna wolo ne ka dugutigi fɔlenkɔrɔ tɔ tɛ dalama ye i ye ciya bila a ma a nana maalankolon in filɛ ni min ka k'a fɔ an ye Nzangɛ i ye faso malo i ye bulonda malo wa i y'an danbe kuma so de anw de ye ninnu gɔnya k'u ye suɲɛli kɛ jeliba n'a mun ne ka dugutigi i b'a fɔ i ka hɔrɔnmuso ye ko a ka ta a ba nɔfɛ o gɔnɛ ka bɔ dugu kɔnɔ cogo min na ni maloya ye k'u kuma soli dugu o kɛra dugu bɛɛ lajɛlen de ɲɛna wa dugu bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ ka t'i jɔ k'u kunbɛn u ni kunna wolo kelen ka don o dugu kelen kɔnɔ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'u ma fɛn suɲɛ maa min ye suɲɛli kɛ o y'u fa ye Dugutigi n t'a sen fila. Ko bɛ latɔn la de o de ye an ka dugu sariya ye. Ne ka dugutigi ani da kɛlɛtigi Dugutigi. kɛlɛtigi Dugutigi. a bɛ zanga bila wusu la an ni sini cɛ Sisan. n'a tununa an ni sini cɛ sini a laban tuma la i bɛ ɲɛna Dugutigi. yele i da b'i nɔ la kana fɔ i b'i da don nin na nin ye maalankolon de ye kana fɔ k'i b'i da don nin na nin ye maalankolon de ye zon dɛmɛbaga bɛɛ ye zon ye dɛ taa i ka taa i mansaw kɔ ani i balimaw aw maloyalen bɔra dugu in kɔnɔ cogo min sini duguden bɛɛ lajɛlen bɛ aw kunbɛn k'aw sɛnsɛn ka don dugu in kɔnɔ i ko masakimuso i ko diɲɛ maramasa i ko banaba a ye taa o foyi t'i la kɔrɔmuso ɲanen Ele bɛ ma foli f'i ba ye. i ka fisa ni cɛbakɔrɔ dɔ ye ale fa i ni timinanja i ye dugu in kuloma dɔn i ye dugu in dɔn ko ko donna dugu kɔnɔ i y'a bɛɛ ɲɛɲini hali ka fara dugutigi kan ni mɔgɔ ya Jeliba. namu An bɛ taama an tɛ taama an kun fɛ. o ye tiɲɛ ye Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'o yɛlɛla n'i ye u bɛ ko dɔn ka tɛmɛ i kan. tɛmɛ kan O kama depuis ko in don n k'an k'a lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ne tun ɲɛ bɛ nin de la mais i tɛ se ka kuma kotigi kɔ. Dugutigi i y'a kɛ cogo min na a bɛ kɛ tan de bi tiɲɛ seginna tiɲɛtigi ma. o kɛra an bɛɛ sewa la An bɛɛ sewara. ne ka dugutigi n b'i fɔ kalifa namu jeliba n b'i fana fo o diyara n ye ne ka dugutigi n bɛ hɔrɔnmuso yɛlɛ min fana fo min ye ne den furakɛ kosɛbɛ Foli ka kan. an ma ye n kun ye n kɔ don wa bawo hɔrɔnya la n maloyala a ma a ka n deli ko la n ka dɛsɛ k'o kɛ bawo a bɛɛ kan ka a fa solonali don awɔ den ye barikatigi fana ye sinɔn i t'i fa solonali dɔ fa min juguya ma Walahi. nka n b'a aw fo jeliba namu ne ka dugutigi i b'a fɔ n fakɛ namu ne sigilen mɛnna dugu ma wa ko caman kɛra n ɲɛna ma se ka ko kɛ wa filaw bɛɛ taara k'an da an bɛ taa dɔɔni ɲɛɲini ni n ka masaya waati sera n bɛ segin ka na o ye tiɲɛ fɛn dɔ da jɛngɛnna kan o ma bɔ bamanan sira b'i bolo sanu nɛgɛni yo wari nɛgɛni yo maa b'i tile kɛ maa kelen tɛ duɲa laban sanu nɛgɛni yo wari nɛgɛni yo maa b'i tile kɛ maa kelen tɛ duɲa ban